آية ورفلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه كارثوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني ولون فلا سهر جمادى الأولى minye hijriya sankalo duruna bisunye watani kele nade miladi nasarauka jate ba fulani mugani duru sankalo tani kele na bisunye fulani mbe dawda bugu masjida rajawa mbokono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إلى آخر الآيات. على أن آية ولا هم درسوا تمنى آية منون تمنى ni mushriku nu ko chidema ko ulun ni yoroye minye herada ani bone ko utigi ala kulu ta teliya ko duma ka duma jiya kono tuma mu yennin kuma foci de nyani tilonke de ka tilonke kenaye ani kamoke boke ala fanan na ciden nyamarin ni ayawla ko ka sabari odi ato ibn kasir ko lamma كان هذا الكلام منهم على وجه الاستهزاء والاستبعاد. تمام يكما من فوتشيدن يكونتي على أون كان نيرو أتليانيه كدم مجيان كنو. تمام ينن كما فوتشيدن يبرك مكبو على أنيكا كوي نيكلي جانيا. قال الله تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم آمر له بالصبر على أجاهم. ala fana ko la min korota lendo akachide nye naba nyamariya ko akasabali mushriku katora koro wa mubashira lahu ala sabrihi bil akhibati wan nasri wa jafar. aya ni sonja fana akasabalinka ko laban ko nyuma bena di ale dema demen bena di ale dema ale de bena bange ajuguka o de atwala ko isbir ala ma yaqulun. ako cide ma ko muhammadu sabale ube kuma jugu munun foye sabale wu koro. wazkuru abdana ikanka jon ko fo dawuda nka jon minye dawuda jal aid ni fanga dunkero batola innahu awwab. dawudu kera moye wakati benaba yere sagi kata alama dora munun tumbe daci da nyere ka kuma lamana ke wale lama aka dawala ala ko aka sabare akoro ka sabaru ka tora koro ale ka miri aka tasa ka
aka ewa jon Dawuda ka kofo akata si kamirini oye fanga tigiye batola oye mogo ya ba yere sagi katalama wakati be inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq ala ko Dawuda ko alaye kulu ayu kolo Dawuda ye aye kulu kolo kafara Dawuda ka nuba subhanallahi foke ni Dawuda be subhanallahi foke sogoma minye bil asi wala fe wal ishraq anitile bo wakati mana wala fe ani sogoma ni Dawuda na be tasbihu fo be ala subhanallahi fo kulu be subhanallahi fo kafara Dawuda ka tile bo wakati wala fe ni Dawuda na be subhanallahi fo ke kulu be subhanallahi fo ke kafara Dawuda ka wa tayra mahsurata kono fana kuto sanni duguche upanto nuye Dawuda kamme be subhanallahi fo ubojo sanni duguche de kasubhanallahi fo ke kafara Dawuda ka kullu lahu awwab nunum bebu yere sagi kafara Dawuda ka subhanallahi fo la wa sadadina mulkahu ala kwale Dawuda kamara giriya masake imma ko be fengo fenna kamara lila nabi ka fanga shinshi ka giriya ko alaye Dawuda ka fanga shinshi ka giriya aya kamara shinshi ka giriya ni oye wa tayna hul hikmata aye kodon di Dawuda fanama wa fasila alkitab ani kuma min faram fasile no kuma faram fasile ayo di Dawuda ma nando na bun kasir ka tafsir la ko yazkuru ta'ala ani abdihi wa rasulihi Dawud alayhi salam annahu kana jal aidi ala ba fala min korta le no kabo aka jomma na ka cide Dawuda ala ka kishibaka ko fanga dunke tundo batola wal aidu al quwwatu fil ilmi wal amali aidu yemunye aka doni tunka giri aka baraw tunka giri wa khila li aidu al quwwatu fi tati do ko fanga batola fanga dunke do batola fi sahihain an rasulullah sallallahu alaihi wasallam nana bukhari muslim kono alaka cira alaka tanuna kisibaka annahu qala cidan ko ahabbu salati ila allah ta'ala salatu daud ako sallu nafila sallula nafila salli cugo min kanune no kata dauda kata alama dauda kan nafila salli cugo wa habbu siyami ila allah ajja wa jalla siyamu dauda nafila sun fanala nafila sun cugo min kadi da'ewa alaye kateme nafila sun be ka dauda kan nafila sun cugo de do kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu sulusahu wa yanamu sudusahu alako nafila salli cugo min sufen nafila salli cugo min kadi alaye kateme sufen nafila cugo be ka we dauda ka sufen nafila salli cugo cide nyo fonye anana dauda ka sufen nafila salli cugo fonye dauda be sutila de sutilance abo shinugo sutila sabana abojo alai sutila worona abo ke sinola sani fajiri kase don ni su intila cugo don ni do bata de ko ni tile bina tile be bi eri minna ani fajiri kene be ci eri minna fajiru sadiqu fajiri kene be ci eri minna ibe nunu français de tila woroye do bata tile binne mais abdul musin abad na nyaye alayen nintila abu dauda ka sarahula tumbe abu dauda sarahu dauda ka salli cogo min fule ninye ako kata nitile binna kata safo te jatele ako sufen na fila be damina safo kofede ako safo kofe safo be salli eri minna wo ibode jate ta odela kata fajiri kene chilila misali la sa nan ko ni safo ko ni sallira kata safola kata fajiri kene
sun eri tani fula be surala mbay misaliya de fula ni nyade eri tani fula de be surala wayni tari fula eri tani fula tilance jole eri oro ibo ke sinola eri tani fula tila sabanay jole eri nani ibo ke sallila eri tani fula tila woro na jumae eri fula ibo ke kadda kasino sani fajiri re kase wayre nanya ke eri tani fula nan ko sisa safo ni safo sallira kata safo konila kata fajiri kene ci fajiri be salli eri ninna eri woro de do nan ko eri woro de do eri woro tilance jodie saba ibe eri saba sino eri woro asulusu ye jumae eri fula ibe eri fula kenna filala eri woro tila woro na jumae eri kele ibo sino sani fajiri kene kaci sani ka fajiri salli parce que fana kunye munye ako parce que eri kele min fula ni nyesa misale ni bo sino o ba soro sege min fana tumbila nafila ina ni fari faga ni ni sino inke donc ni fajiri salli be wuli kata mai fari foni nende beta sino to siti nya da tuni i fari foni nende beta fajiri salli na i fari foni nende be fajiri salli la ewa ikatile baraw to fana tile ewa do ikabaraw ewa tile inkono na fari foni nende be do ikabaraw la fari faga tila sino to ti nyana donc Dawuda ka salli chogo yeninde abetila ni chogo de la wa kana yasumu yawma wa yuftiru yawma Dawuda ka sun chogo min fana kadi alay nafila sun chogo min kadi alay Dawuda tumbe dondo so abe dondo mi aleka sun chogo de tingi na yi sunna bisini abe mi abe dumunike sinin kene abe sun o kofe abe dumunike Dawuda ka sun chogo yeninde nafila sun chogo sitendinka nafila sun chogo danyeninde abe dondo so abe dondo mi wala yafirru ijalaqa aw ni Dawuda kele fana la nani jugu benna kele la tebuli atebuli wa innahu kana awwaba Dawuda tunkera mogoy fana abayere sagi kata alama wakati be wa huwa rajau ila Allah ajja wa jalla fi jami' umurihi wa su'unihi Dawuda yere sagi bagade kata alama aka ko bela ana ka fembela abaka ko shari kata alama awabu ya wode wa qawluhu inna saqarna aljibala ma hu yusabbihuna bil athi wal ishraq ay annahu ta'ala ala lam yankuru talendo saqara aljibala ala yakulu kolo tusabbihu ma hu inda ishraqi samsi wa akhir an-nahar ni tile be bo wakati mi ni Dawuda be subhanallah foke ala ye kulu fana kolo u be subhanallah foke ka fara Dawuda ka tile bo wakati tile damina tile labayin fana ni Dawuda ba ke ka subhanallah foke ala ye kulu kolo u be subhanallah foke ka fara Dawuda ka kama qala ajja wa jalla komini ala ya fo la min kabwa korota leno ya jibalu awbi ma huwa tayra suratu saba kono ala ko kunu ayet ewa subhanallah fo sagi kafara Dawuda ka kono aye subhanallah fo aya fo kasagi kafara Dawuda ka wa kadhalika kanat at-tayru tusabbihu bitasbihi wa turju bitarjihi awa abo chogo kelena kono tumbe subhanallah fo keni Dawuda ka subhanallah fo ube subhanallah fo sagi ni Dawuda ya sagi uba sagi Dawuda nofe ida marra bihi tayru wa huwa sabihu fil hawai ni kono temena Dawuda la ka kono panto to sanfe sanni duguce fa sami'ahu ni kono ye Dawuda kamme wa huwa yartam bi qira'ati jabur ni Dawuda bake ka kanten akaka ewa ni jabura kalai ka kono panto to sanfa panto na ye ome la yastati jahaba bal yaqif fil hawai kono inte sekatabra abe jo sanni duguce wa yusabbihu mahu abe subhanallah foke kafara Dawuda ka ala yoke Dawuda na ye jabura kalanda mina na ba fe ka kanye ni jabura ka kango ni jabura
ni kono panto de bake katema ka ni kono ya kamme ka kono to sanni duguce kono te sekateme ate sekata abe jo sanni duguce ka subhanallah fo inke ka fara dauda kade wa tujibuhu aljibalu samighatun turju mahu awa nin kulu bamunu kulu jamunu fulani nyefana kulu be dauda jabide ni dauda be subhanallah fo ke kulu ba jabi kasumala foke kasagi kafara dauda ka wa tusabbihu tab'a lahu wa bismala foke ka tugu dauda la nugu kasumala fo tugu dauda kasumala fola kulu wali haja qala ajja wa jalla ninde ko salakum masami kabba kurta lendo wa tayra mahsurati ay mahabusatan fil hawai ala ko kono fana tumami ube ubu yere mina kajjo sanni duguce ufana be joye kasumna lay foke ka fara dauda ka kullu lahu awwab awa nunum bebu yere sagi kata dauda ma nunum bebe tugu dauda ko be dauda labato ay mutiu yusabbihu taba lahu nunum bebe tugu dauda ko nube subhana lay foke ka tugu dauda ko ka subhana lay fola kuluni kunube wa qawlu ta'ala ni ala qala min qurtalen wasadadina mulkahu na kwale dauda kan maragiriya ay jalina lahum mulkan kamilan min jami ma yahtaju lahu almuluk ala ko kwale dauda kan marada faye maralikila bi hatagi fingo fenay kan marala ko da ala kwale yo beke dauda maralikila bi hatagi ya fingo fenay kan marali kononana ko yo beke dauda an ibn abbas radiyallahu anhuma dari samna abdullah ibn abbas ma kabo ewa alaka je kabo fula bema annan nafaraini wiya mafula kabo ibn abbas boro nya fo chogo meni asiru mun fle ni nye ahmadu shakir man nindo atala nyore fonko ahmadu shakir kamo tasaru ni kalande mi nya nyini kamuraja kanyi kosobe ntumbe ale mutaba ka tawsiri lame abdullahi abudi atumbe tawsiri di madina kam misiri la aka tawsiri tumbe ahmad as-sakiri ka tawsiri la ko bun kasiri ka mugta sarubbe ale de kanyi katema beka parce que ahmad as-sakiri yere hadisa do ngana de abi hadisa do kosobe munun sahlendo abo do kosobe parce que am kune kateme ajala li alihata ilaha wahida inna haja la shay'u jabu ahmad as-sakiri ye sababu nujulu do ye annafa kabbu kosobe mais mugtasaru min bambolo mado bon ni yoro fanala ni fule kam min do ya ahmad sakiru tenunu nyona do alema nin do ya akoko bunabasi ko anna nafarain min bani israila isada ahaduhuma ala al-akhir ila daud alayhi salam ko jamakulu fula ku udola kele jamakulu donye do wele kata daudama kirila aya wele kata daudama ka ko dauda ka kiri tigenu nyogon ce mun kama annahu aqtasabahu bagharan fa ankara li akhar mo fulami ni doginye doin wole kata dauda ma ko dauda ka kiri tigenu nyogon ce doin kode ko nin doin to kelen do ma yo wole kata dauda ma ko ya aleka bagande suna bagan ko ya ka bagande ta wala mu yakunu lil mudayyi bayyinatu faraja amurahuma comme minye wolelike ka fokarasa ayen ka bagan tarake ka minanla sere tabulo wala dauda yu fulaka ko bila kofe folo falamma kana al-layl umira daud alayhi salam fi al-manami bi qatl muddayi mituma mi sufela kera dauda sinora dauda sogora sinogo inkono ye dauda nyamariya ko min ye weleli kede ko ninye ale ka bagan tarakide ka bo abolode ko dauda ko faga falamma kana an-naharu talabahuma wa amara bi qatl muddayi tumami dugu jera tilefela dauda ye nyamreli ke akom min ye awa mo wole kanamma kon ka kiri tiga ka ko aya ka bagan taraki aya faga faqala ya nabiy allah allama taqtuluni ako alaka nabiyuma
ibin faga wa qad ightasabani haja bagari nkam na muside fulen nya ya tarake ka bombolo o be kay bin faga فقال له إن الله تعالى أمرني بقتلك فأنا قاتلك لا محالة داود كنتك على ينيا مريان كي فقد بي فقفنا كما تولا إبه فقد فقال كيمين كانك فقاكو والله يا نبي الله أكون كلني على النبي يما إن الله لم يأمرك بقتلي لأجل حاجة الذي دائت عليه ako wallahi kalani alai alami nya mariya kun ikan nefaga nye wolelin minke ceyin ka kwa yin ka bagatarake alami nya mariya ko ikin faga o kamade wa inni la sadiqu fi ma indaitu ne koni yem min fo ceyin ka nya cinya do fo lan kam misi koni de fula boro mfaga kun toye misi koyin koni nya cinya fo ola walakin nimme kuntu qad aqtalitu abahu wa qatalituhu wa lam yasur bi zalika ahadu min tunye nin fa jamfan faga dondo lantara do afaka mugota kalama ka fa faga mugo shima bo kalama fa amara bihi daud alayhi salam fa qutila awa daud yenya marale ka kuka cefa fagale kunye munyesa bagan kote alaikum min ya leka bagan tarakide ja aletu nyo fa jamfan faga mo sima bo kalam donc ala ko dawuda ka ceyin fa o de kama qisayna walakin fa qala ibn abbas bo ibn abbas tumama yenni fo ibn abbas ko fa asdadati haybatuhu fi bani israila bo ni nyeddo fara dawuda kam makamana ka bonyaka bani israila ka bolo wa huwa alladhi yaqulu allah azza wa jalla wa sadadna mulkahu akode ya to ala ko ko alaye dawuda ka fanga giriya na bas ko ko fanga ingiriya li ayennin qisa min fo onindero Allahu alam nin qisa in sahali kun ala de bado men bun kasiri ye nin qisa ndo nin chola ko ibn abbas ko wasadadina mulukahu ko alla nyini yenninde ala ye pleka min kay na yennin ke ni nyeddo fra kam makama na kabbonya ka barisiran ka bolo قوله جل وعلا واتيناه الحكمة ni ala ko yekodo dama qila ya al-fahma wal-aqla wal-fatna doko hakili fahamu ani hakili ani somi wa qila al-hikmatu al-adlu doko hikma nyamunye ko tilenya wa qila kitabullah wa itibau ma fihi doko hikma nyamunye alaka kitabu ani mimbe alaka kitabu ko kotugo ko wa qila an-nubuwatu doko hikma nyamunye ko nabi nyumaya wa fasila al-kitab ani kuma faran fansele qila fasilu al-kitabi shuhudu wal aymanu doko fasil kitabu yamunye ko sherew na be kiri tiga be shere mununyini ani abe mugun nyamarani kalile mununye wa qala qatadatu shahidani ala al-mudda'i wa yaminu al-mudda'i wa aw yaminu al-mudda'i alayhi wa huwa faslu al-kitab alladhi fasala bil anbiya wa rusulu kodo ko qatadatu ko faslu kitabi ko yamunye faslu kitabi ko shahidani ala mudda'i ko mogo minni eye welelike kam mogo wele kirila sere fula be eka aw yaminu al-mudda alayhi ube iye welelike minka o kakali fastu al-mudda alayhi huwa faslu al-kitab ko ode faram fansale alladhi faddala bil anbiya wa rusulu kuma faran fansile minni alai nabi man fasamanta naye ani cido qatada to yenni fo iyaru farani reka sariyala ninde be wal bayyinatu ala al mudayyi wal yaminu ala man ankara na tara sariyala ye mogodo wure sariyala silama kiri tigelala karasa ayenni kenna ube karasa nkan min femmasina babolo silamiya sariya banyini efe kana ni serew sere trele juman fula bi bolo ko ayenni foye
sere tilele juman fula be bolo ko itaba bolo ebe na ni sere fula ni eme sere fula soro sisa ale min ko ni ne ma feun faye atante bolo ale fana be kale donc ko fasal khitabi nyode aw qala al mu'minuna wasalihuna donc fana ko fasal khitabi kun ninde fasal khitabi ni ala ya di mu'minuma ani mo nyuma wa huwa qada'u hajil ummati ila yawm al qiyamati ko de ni mantun ka kiriye fo kata qiyama wa qila huwa isabatul qada'i wa fahamu jalika doko ay kiri la kabbe sababama ani ka kiri famu ko ala yoke dauda wode fasalul kitabi wa qila huwa al-faslu fil kalami wa fil hukmi doko ay faranfansiya li kumala ni dauda kumana be kuma faranfansiya na ye kiri min tiga be kirin tige ka faranfansiya wa haja yasmalu haja kullahu gun kasir ko min fulen ne kuma fora ni mba betasa ni mbo beta mana aka kuma faranfansile ka kiri faranfansile ndo kuma fora fasile khitabila ni mbo beta ni mbo beta wa huwa al-muradu wa qtarahu ibn jarir aw ode la nyini fane fasile khitabila bun jarir yode suganti fana ko fasile khitabiye munye mana kuma faranfansile kuma fo ka faranfansiya ala yodi dauda ma ka kiri tige ka faranfansiya ka jeya ala yodi dauda ma kuma to bebe do kono sa aw bun kasiri kon aya la nyini yode ibn jarir yode suganti afana wa qila awwal man qala amma badu daud alayhi salam wa huwa faslul kitab do ko mo fulo min ko arabu kana amma badu ko ye daud alayhi ko de faslul kitab ni wa kaja qala sabiyun faslul kitab amma badu abo to ko kilena sabiyo de fo ko faslul kitab ni de amma badu وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب وهل أتاك النبأ القاسم ألق يالا كلبغون ولوكا كباريا منا إموا إجي تصوروا المهرابا تمامي يد داود كبتو يرو وپنني كوغوي كدو أكا نم مهراب باتو يرو كركرنن دو تمبي داود بولو أكا سوكونو ويورا يو كركريا باتو دي كمان بافي كالان كولونيا دي كالا باتو أبيدو يرولا دوندولا داود دونا ويورو دي لا داتو غولندو فنا mogo fula kele baga fula panna ni kogoye ka jigi dauda ka to aka batonyura kelempew dauda sira no nyobena aya kono ala ko yala kele bagaw o ka kibariya manahuma wa tumamu upanna ni kogoye ka do dauda ka batoyorola
iji dagalu ala Dawuda fafaji'a minhum tumamu udonna Dawuda ka yoromi doro Dawuda jatigede ka sirunye parce que tunna kade uma doni dai kapani kogo ye doro ka jigaka ujigine Dawuda ka doro a jatigeda ka sira unye qalu kele baga fulayin ko Dawuda ma la taqaf koy kana sira de qasimani baga baduna ala badi an mana kojugu kama koy ka fo ambe na kojugu do de kila benkene kala wutanye mo fa la tanye kana sira an yekele baga fula de doro an do de bagara dola bo annana ede yekiri tigelay ede chide ede nabi nyumay ede yekiri tigelay fahkum baynana bil haqq wa la tustit kiri tige anni nyogonche nit tiyaye kana jengede nin kele baga fula min fule ninye o ka ke cogo munun fule ninye nunun te adabuye kata Allah kan nabi mani kiri tigelama folo dama konko ama doni dai kappa ka chuaka kele fulanno uma kuma cogo fananya ke wale cogo manye kappa ka doaka fulanna uma ko awa kuma nyesha mani kuma cogo nyuma ka fukiri tigeni chiye ka sagi ka fama ikana jengede ote adabu kata nabi mama ikan nabi ne ka chide ne ka kiri tigele ne ta adabu kata ma a wala ne ko kiri tigeni chiye Dawuda ye mo de na te kiri tigeni chiye wa kana jenge donc adonne do ko abed dele ka jenge de wa kuma cogo nyuma ne adabu te nonu ne kata ma wahdina ila sawa'i sirati awa an kanda kata sirati lele de ma fana de kanan ambila kata sirati jengene ma de ambila kata sirati lele ma aw kele baga fula bina do ala ku cogo fo kelen kumana ako inna haja aghin lahu tisun wa tisuna na'ajata waliya na'ajatu wahidatu awa akon nin fule ne balima de abese ka ke kadina balima ya abese ka ke sinji balima ya ni nyenne ka balima de saga bi kononto de ba le bolo saga kelempew saga muso kelempew de be ne bolo fa qala akfiliniha akon ne lamara ika saga ina mana eki ka saga indinema nka faranka saga bi kononto ka ne ta ka dafa keme ebolo lankolon nato wa ajjani fil kitab asheri makuma fanala de ayen kenya asheri makuma fanala nando na bunka sirif tawsila bafu ni ube kuisa kuntan fo ya kusa min salente ndo bafo ko Dawuda ko nin kore munye ko saka koteo ko Dawuda ko muso ewa bi kononto re tumbe Dawuda bono ko Dawuda ka kele military dobe ko muso nyuma do ba ale bolo muso kele ndo military nka muso kele muso nyuma bo ko Dawuda keneka ko ateseka aka military ateseka ka kele military ateseka ja kwa keneka ateseka ka muso minana ka furu ka farataka ko Dawuda ye kele do forome ka kele imbila o kele nyema yala puru na tara kele na dro na fagarai ko ale na ka muso inda wo ko kono na de la dro ko alaye malikiya fula jiga ka kanani ninye ka foko saga bi kononto be ne bolo saga kele de be ne bolo akonka aka saga kele ndi alema ka foraka saga bi kononto ka aka saga unake kemeye konni fole Dawuda yere yado ko yimbale yere de kale katawra ni nyangalonde nin kisa sahdente hari mu'mini silama nyumante ninke janko alaka nabi nyuma hari silama nyuma atennin ko inke janko alaka na silama nyumanta ke janko mu'mini janko alaka nabi nyuma kisa sahdente ninye ewa Sheikh Ibn Semino ko fanani ayat tawsirila ako arabu te muso yere wode konna aja arabu te muso yere wode ko saka wata arabu kan yirela kam muso wele ko saga wata arabu kan donc ko kisa salente ne nyade
mais Dawuda jalagi kunye munye Ibn Shami rahimahullah ni akadi mo minye ni ayat tawsir la abe suratu sadi tawsira ka Qur'an tawsir min abita laje wa sababu sebelen bambolo ya lebe sababu munufo ni ansera wiro lambulu fo Dawuda jalagi kunye wulude mais muso koy abwala pew tisa kunta galo asahalente qala Dawuda ko لقد جلمك بسؤال ناجتك إلى نعاجها داود ko akoy bali may ni tono saka bi kononto be min bolo na ya anyini efe koy ka saka kelende ale ma ka fara ka saka bi kononto inka ayi tono kiyata bola yi tono wa inna kaseera min alqulatai me awdoronte de jenyogon chaman de mo chaman de be nu nyagambira nyogon na ka jenyogon nyake la yabqi ba'dhum ala ba'd udo be ya da doka o ye jenyogon chaman de aw doronte de mo chaman de be nu jera ka nyagambi nyogon na kone do de be bagu doma do de be do tonyo illa alladhina amanu wa amilu salihati fo jenyogon mununi nyagambi nyogon munu nulu kera mu'minu bara nyuma kelaw kulu te nyogon tonyo mogo nulu ka je nyogonya kera mu'mini ya de ka bara nyuma kelaw de rofana wulu ka je nyogon tonyo to la de wulu te bagu nyogo mo te nyogon tonyo mu'mini bara nyuma kelaw wulu ka je nyogon tonyo to la wa khalilum ma hum o fana ka do mogo la ka ke mu'mini ka ke bara nyuma kelaw ka do mogo la de sino sabatira mu'mina sabatira mogo la ni bara nyuma keli sabatira mogo la ulu je nyogonya baguma tala nyogon tonyo tala me ulu ka dogo mogo la de ulu ka dogo mogo la wa janna daud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra rakiya wa anaba dauda yere tumana ye kirin tige aya do ko aya dankan ya soro ko ninkiri ala ya la jarabin ninkiri yede ala ya la jarabin ninkiri yede aya tigi ala ya fadeli abina ka kumbele mina ka yere sagi kata alama tawsirkelo ko bese kata abina ka kumbele mina kata sujudu bi alai ka yere sagi kata alama ka do ka sagi kata alama ko ale katawra sanin kadu bun ka tawsirila nko muso ko ya ayo bola wengalonde no semi rahimahullah ako dawula yere ya do ala ya la jarabi jalagi ya soro yoro juma yoro damado awala daud alayhi salam ma'muru bi an yahkuma bayna an-nas fa inma wajifatuhu ammatu dauda jargi yoro fure munye dauda ala ka kisi baka nyamare lendo aka kiri tige mo ni nyogon cede dauda kabara yede ale ka be bayde kabara la abe barake bede kabara kala la lebe bede kabara la metumami dauda bora mo cela be mako bala akelen kata awa allan kolonya yoro dola ko alebe alabato min nafa ba akelen tonka ka jamam mako to ala ajalagi yoro fule parce que ale bede tay ale be bede kabara la donc ale manka ke akelen kata adama ko abe bato ke min nafa ba durunka ka soro jamam mako bala ni nye fuloy asaniya fulanna anna daud alayhi salam sami'a kalam al-qasm al-awwal wa lam yastami ila kalam al-qasm al-akhar jalagi fulanna daud kele baka fula aye kelen ka kuma me awo lamme ko ka kuma lamme ya ka kuma fo doyin fana ama ka kuma lamme ama kele baka doyin amo ka kuma lamme aye kiriti jalagi yoro fula na fula ni mogo fula ni kele nana ewa kele kode do nyogon sama de do be mogo ni nyogon che ni kele de nana sigi e koro ka tafo e kana kiriti ge folo de ako ani min be nyogon na ube ko min yen ninken na ube min yen nin fonye ale nana chogo fo kana kiriti ge folo de do yin fana la me de folo
do in fana lamme de folo iko fana ka kuma mu me de folo sani ka kuma dawda yi jalagi soroya wonni ni ala kan nabi nyuma yen ala ya Allah al jaragi ale yere ya do ko Allah jarabira fitnara asagira ka aqatawra asagira ka ya faddali ala fi mo joli joli ba an ce labbi ni mo kelen nana ka cogo fo ale ye dro abu o kelem tude ka kuma mina hari nitto kolendon kuma na cogo cogo te sege file ka kuma wula ube hari ni mo min na be koin kalama na ko be tinya fo tigiye ale ye min ka folo ka kuma me dro amma ko te mo siwore ka kuma labo ka kuma de mina dro ka barate nay abe ewa jogo be da e ka sisani o koyne abe togo jogo be da e ka sisani o koyne abe saka ka bolo be e ka ko be la sisani o koyne karasa ko yen ninde ke alawo ne ta ka kola tuguni karasa ko yen ninde fo ale ka ne ta ka kola tuguni kasor e ma tigi nyininka hari na tigi ko karasa nan ka ko nya fuye ibe iton fana kin ka chogo fuye atilame hari na yi chogo fuye apma ko sitala ale min folon la medro o de demeli bala o de supporteli bala abo de supporter abo de deme ama côté tala har ni mo wore ko abe etanya foya anyeka anyenyumaka ama ko sitala aba fo ulu be farale ka ube yen min jugude ube farala nyaw ube ya kelede nabi yuma jaragila minna an kan janto nyirelo o de ato kutuballa ko derisu benana an ka derisu benala qur'ana kono hada maden ke yere koroside kuma mugu balmi anya fo cogo me jamana in fana kono janko ni erjo sosula a jamana nde mo chama ka kuma kacade ko kuma kacade o beta kuma ko dola yere ko munu mu nyanyini umu sege galondoro e pi jamana in ka muskila yere ka balaw yere munyede ni mogo kuma na ka kuma ni eyaye ni ibe bomin kalama na ka kuma utileleno ayo kuma nyuma foni ay tien fo ibe bomin kalama wala gatara yesirabla na mata sunna nani yamfa nata sarafiyan nani yamfa uga nata silamiyan nani wode yato sufyan as-sawri ka kuma do abe hiliyatil awliya kuna ibn rajab badriya sarahu كافو الصمت جين العالم وستر الجاهل سفيان الثوري كم ما كوني هذا مدن كي ما كون نمنا كم ما كوني يدوني كبغا كم مسيري ده ما كوني الجاهل كسطرة ده عبد الرزاق بني ni كلمة سرهم أكو الله ينه مونye أكو دوني كبغا فله ni maku ikakuma mancha obi chenyide ki masiride ni ewa kuma minye ni ewa kuma minni hera bala no o kuma ute doni ke baga min wakati be kuma mancha ba maku oye masiride oye chenyide doni ke baga ma akum makuni fana ye sutura jahilima ako jahili fule na kuma na dro ibubu min kalama beta kuma fo kuma munumba ka jahiliya yira alle burawa malewu na tumma kuma dadde le no beto suturala me ni jahili kuma na dro kuma janyana bola be kuma la ibubu min kalama dro kuma imbe ke sababu ya ka jahiliya bina kelede ka bebado obe mo chamman kayri so kade na kuma na bebu min kalama aka jahila beta bangiye aka kuma laba na masilami ya yere nani abe silami ya yere sabute ube na ma wa wahabiyan nani abe to sabute ube na masarafiyan nani abe to sabute jahila yere lawga mayra kuma ufolo betila bolo be bu min kalama rakatala aka jahila bilala keneka donc hada madde kuma